Biye alamisa ye juin kalo tile 13 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔniya k'a fɔ an ka kɛnɛya ko minisiri colonel Asan Bajalo ale yɛrɛ kɔni bɔla ka taa tile fila baara o yɛrɛ kɔni kɛ Genève ka olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Suisse a yirala k'a fɔ o baara in yɛrɛ kɔni daminɛna kabi juin kalo tile 10 fo ka taa se juin kalo tile 11 ma kunu araba don juin kalo tile 12 kɔnɔna na san 2024 u yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ ka kuma baarakɛta ninnu o yɛrɛ kɔni kan ani fɛn min yɛrɛ kɔni u yɛrɛ kɔni u da maga point 13 minnu na walasa olu baara olu bɛ se ka waleya. An bɛ taa ka ye an ka ba Maliba ale région fɔlɔ la a yirala k'a fɔ defu ni o yɛrɛ kɔni tɛmɛna dɔgɔkun tɛmɛnen ko o yɛrɛ kɔni correction o yɛrɛ kɔni bolodala ka ye marabolo kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka directeur académie d'enseignement ale yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ correcteur ninnu k'u yɛrɛ kɔni k'u hakili sigi kosɛbɛ walasa correction o yɛrɛ kɔni senfɛ erreur o yɛrɛ kɔni kana ye a kɔnɔna na. Alisa an bɛ to ka ye marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tunkotokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ juin kalo tile 10 ka taa don juin kalo tile 11 la san 2024 kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye banbagaciw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka ne marabolo kofɔta in sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka terrain boli gare ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka gendarmerie a yirala k'a fɔ banbagaciw u yɛrɛ kɔni dolen ni marabolo kɔnɔna na k'u yɛrɛ kɔni ye mugu o yɛrɛ kɔni ci ka ɲɛsin ni marabolo kofɔta in ma min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni ka bugu dɔ olu yɛrɛ kɔni caman jɛnna ko o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala k'u yɛrɛ kɔni kunsi fɛn min yɛrɛ kɔni u ka gendarmerie min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni ka moto fila u taala ni olu ye u fɛ ka tila tuguni ko u ka bololafɛn caman ko o yɛrɛ kɔni cɛ nka a yirala k'a fɔ ko masi o yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ a nin na halisa Ala ka jamana in basigi. An bɛ taa Kɛnɛdugu Sikasokaw olu fɛ yen nɔ a yɛrɛ kɔni dogolen tɛ diɲɛ fan 14 kɔnɔna yɛrɛ kɔni na Sikaso ale yɛrɛ kɔni balo o yɛrɛ kɔni so ye o ye dumunifɛnw olu yɛrɛ kɔni so ye nka ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni bɔla ka maaw kamana gan kosɛbɛ ka sabu kɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sɔ ye ko o yɛrɛ bɛ ka dɔgɔya Sikaso ale marabolo kɔnɔna na ko fɔ ko a sɔngɔ o yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ 100 na fɛn min yɛrɛ kɔni y'a kilo o bɛ ka bɔ 100 na fo ka taa jɔ 120 na ko yɔrɔ dɔw yɛrɛ la ko fɔ ka a bɛ ka taa jɔ 130 an bɛ taa Bandiagara a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Bandiagara ale ye sɛnɛkɛlaw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka labɛn kɛ ka ɲɛsin ɲinɛ ale yɛrɛ kɔni samiyɛ ma kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka directeur régional de l'agriculture ale yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u plaigner kosɛbɛ ka sabu kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni engrais u y'a yira k'a fɔ ko o ko ka dɔgɔ kosɛbɛ u ka marabolo la. Seli ni ale yɛrɛ kɔni ye donba ye an silamɛw fɛ ale yɛrɛ kɔni bɛ ka sɛnsɛn ka na dɔɔni dɔɔni fɛn min yɛrɛ kɔni ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya yira k'a fɔ ko a yirala k'a fɔ selidonya o yɛrɛ kɔni fɛn min yɛrɛ kɔni ye sogo ye ko o yɛrɛ de kɔni bɛ dun an ka marabolo caman na o hukumu de kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni ka ladɔnniyani kɛ ko maaw u bɛ se ka sogo in dun nka sogo in ko ale n'a baara cogo de kɔni u y'a yira k'a fɔ sogo in yɛrɛ kɔni ale dunkojugu o yɛrɛ kɔni bɛ se ka na ni bana caman ye maaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maakɔrɔbaw yɛrɛ o tɛmɛnen kɔfɛ halisa an bɛ to seliko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ seli o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye k'a to maa caman olu yɛrɛ kɔni bɛ labɛn ko o yɛrɛ kɔni sabati ka taa u ka duguw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u fasow la nka a yirala k'a fɔ nin wagati damadɔ in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin seli ɲɛkɔrɔla in na ko a n'a a gɛrɛgɛrɛ de kɔni don fɛn min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kariw a yirala k'a fɔ bingani wale o yɛrɛ kɔni cayalen don kosɛbɛ. A yirala k'a fɔ kunu arabadon juin kalo tile 12 san 2024 kɔnɔna na kari dɔ ni ale yɛrɛ tun bɛ ka bɔ Kɛɲɛba ka kunda Bamako kan ko banbagaciw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale ta ka nin kari o yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ kita ale yɛrɛ kɔni masurunya la kunnafoniyaw u y'a yira k'a fɔ banbagaci ninnu u yɛrɛ kɔni ye bɛɛ lajɛlen jɔ k'u bololafɛnw k'u yɛrɛ kɔni bɛɛ minɛ u la nka u yɛrɛ kɔni ma maga maa si la halisa Ala ka jamana in basigi halisa an bɛ to seliko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na seli o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye k'a to maa caman ale yɛrɛ kɔni bi i labɛn finiw la samaraw la fɛn caman na nka a yirala k'a fɔ seli dɔw yɛrɛ kɔni bɛ o fɛn labɛn ni fɛn ninnu ko olu yɛrɛ kɔni ɲini cogo cɛjugu la. An
An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Itali a yirala k'a fɔ Itali jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Mouvement 5 étoiles olu ka ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan min kɛla Chambre des députés a Rome kɔnɔna na kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni u ka groupe dɔ ye ko o yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka ni ma ko fɔta ninnu dɔ sɛgɛ yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to fɔ jokedi o yɛrɛ kɔni bɔla la a yirala k'a fɔ u ka sariya tigilamɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ min ni ale bɛ wele ko Giorgia Meloni ko o yɛrɛ de kɔni kɛla sababu ye k'a to ni bɛnbaliya o yɛrɛ kɔni wulila ninnu ka ɲɔgɔn ye o yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan min kɛla sababu ye k'a to bingani wale ko o yɛrɛ kɔni tala ka u ka maa dɔ sɛgɛrɛ. An bɛ taa Niger président ni ale bɛ wele ko Général Abdramane Chani a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ye laɲini dɔ kɛ ka ɲɛsin fédération Russie o yɛrɛ kɔni ma walasa u bɛ se ka dɛmɛ ko o don ma cogoya min na u bɛ se ka banbagaciw ko olu kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na. Kunnafoni kuncɛla dusuma kasi kunnafoni na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Pasteur Marcelo ni ale yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don maaw ladili o yɛrɛ ma bɔlɔlɔsiraw sanfɛ kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ kunu arabadon juin kalo tile 12 san 2024 kɔnɔna na ko ale muso Mama Blanche ko daba masa u ka wele sela ale ma an bɛ ala deli badanɛ ma ala k'o di u bɛɛ lajɛlen ma kan anw yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Ni ne tun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na aw kan bɛ sini ni ala man ka jɔnya jɔn na.